Ali jara ini sogoma ye mutu dilanna ka bɔ Nara yala nin baara in y'a daminɛ kabini san jumɛn? Ne bɛ nin baara in na depuis le 7 juillet 2007 ne ye n ka garage dayɛlɛ le 7 juillet 2007 ne y'a dayɛlɛ Nara yan. Ali jara i ka nin mutu dilan in a sɔrɔ ko tun bɛ cogoya di yanni gɛlɛyaw kana Nara marabolo kɔnɔ? K'a daminɛ 2007 la jusqu'à ce que an sera 2015 yɔrɔw ma. 2015 an tun bɛ sɔrɔ kɛ k'a daminɛ 2007 la ka na se 2015 ma mais 2015 tɛmɛnen kɔfɛ kɛlɛ de nana donc depuis kɛlɛ nana vraiment ça va pas du tout. Lundi ye anw ka sugu ye an moto bɛ na ka na yɔrɔ bɛɛ fa i bɛ moto dilan f'i bɛ a tɔ dilan ka segin. Yala an bɛ don min na ko bi a sɔrɔ ko bɛ cogoya jumɛn na? Mais anw bɛ yɔrɔ min na bi i bɛ tile mun kɛ n'i sera ka moto kelen segment falen lundi don i b'i ja vraiment ça ne va pas. Client ti ka na client ye yɔrɔ bɛɛ bila. Yala lakanabaliya nali Nara marabolo kɔnɔna na a ye gɛlɛya jumɛn se aw ma? A ye gɛlɛyaba de lase anw ma. A gɛlɛya sugu bɛɛ lase anw ma parce que n'i y'a mɛn moto dilan na moto de b'i bolo ka dilan de. Moto tiɲɛnen bɛ mɔgɔw bolo mais u tɛ se ka na Nara parce que kɛlɛ bɛ yen. O de kosɔn gɛlɛya sugu bɛɛ b'anw kan. Baloko baarako baara yɛrɛ de tɛ yen a nɛmɛ o baara tɛ yen. Nara moto dilanna si tɛ se k'a fɔ sisan ko alhamdulilayi. Waatiw yɛlɛmana baarakɛminɛnw yɛrɛ fana yɛlɛma caman donn'u la yali aw ka baarakɛminɛn ko bɛ cogoya jumɛn na? Voilà gɛlɛya yɛrɛ dɔ mun man ka fɛnɛ o ye minɛnko de ye minɛn t'an bolo i bɛ k'o minɛn minnu fɔ minɛn tɛ mɔgɔ si bolo yan gouvernement yɛrɛ ɲinɛnen don anw kɔ minɛn t'anw bolo an bɛ k'an débrouiller n'an ye tilenni minnu san an b'an ka baara kɛ n'o ye débrouiller dan de don koyi mais client tɛ ka na halisa parce que minɛn tɛ yen non seulement an bɛ k'an débrouiller k'an ka denbaya balo mais o bɛɛ la baarakɛminɛnko yɛrɛ de banna a banna yɛrɛ de. Baara tɛ yen nka baarakɛlaw ka ca aw ka garage kɔnɔnaw la yala aw bɛ gɛlɛya sɔrɔ olu fanfɛla fɛ wa? Denmisɛnnin minnu bɛ na a caman alhamdulilayi a caman ye ekɔlidenw de ni vacances bilala u bɛna yɔrɔ fa hali yɛrɛ t'a dɔn i bɛ dumuni sɔrɔ k'a d'u ma cogo min na ni baara tɛ yen nɔ diyagoya denmisɛnninw dun b'i bolo u kan ka tilema dun e dun b'a kɛ cogo di baara tɛ yen denmisɛnninw ka ca garage kɔnɔ kuma dɔw la i bɛ taa ka sɔrɔ garage dɔw bɛ yen nɔ an yɛrɛ sisan ne yɛrɛ filɛ mɔgɔ 8 mɔgɔ 9 i bɛ tilela sɔrɔ k'a d'u ma cogo di ni baara tɛ yen nɔ a gɛlɛya fana bɛ yen nɔ. Ali jara moto dilan kɔfɛ yala baara wɛrɛ jumɛn bɛ yen nɔ aw bɛ min kɛ walasa sɔrɔ dɔ bɛ se ka kɛ cogoya min na nin waati in na? Mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ baara wɛrɛ t'olu bolo n'i ye a fɔ ko bɛɛ tɛ kelen ye ne filɛ moto ko yɔrɔ bɛ n bolo n bɛ mobili boli n ye chauffeur ye n bɛ moto dilan fana kɛ mais moto dilan yɛrɛ ye n ka spécialité de ye mais ni bɛɛ fɛn tɛ sɔrɔ garage kɔnɔ waati min na i bɛ taa mobili boli la ni mobili tɛ yen waati min na i fana bɛ taa moto ko yɔrɔ la donc n'o bɛn tɛ mɔgɔ bolo diyagoya i bɛ sigi de. Maa dɔw y'a yira k'a fɔ nin waati na ka kɛ ni lakanabaliya ye moto bolilaw yɛrɛ bɛ siran ka moto boli Nara marabolo fan caman fɛ o kɛn bɛ sababu ye ka gɛlɛya don moto dilannaw ka baara kɔnɔ e hakilina ye jumɛn o ko la? Ka motow to yen motow ka boli an bɛ se k'an balo cogo min na ni motow ma boli moto dilanna tɛ se ka dumuni kɛ ni motow ma boli dɔrɔn moto dilanna tɛ se ka dumuni kɛ ni moto jɔra moto dilanna ka mun bɛ diɲɛ kɔnɔ bilen foyi donc u k'a lajɛ jamana ka lakana faamaw ka bila u ka fɛn kɔnɔ an yɛrɛ minnu ye fantan an ka bila an ka fɛn kɔnɔ pour que an bɛ se ka baara bɛ se ka taa cogo min na kɔrɔ. Ka kɛ ni gɛlɛya min bɛ aw moto dilannaw kan an bɛ don min na ko bi Nara marabolo kɔnɔna na welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin jamana marabaaw ma? Gouvernement ka hakili to an na surtout Asimi Goyita u k'u hakili to moto dilannaw sinon moto dilannaw tɛ dala jamana in kɔnɔ sisan diɲɛ baarakɛbaa dɔ jatelen don Mali kɔnɔ fɔ moto dilannaw vraiment welekan min b'an bolo u k'u hakili to moto dilannaw na an fana ye fasoden dɔ de ye mairie ka taxe b'anw kan impôt b'anw kan mais nin bɛɛ la an tɛ ka sɔrɔ kɛ olu dun ka juru tɛ to maa la donc gouvernement fana k'a lajɛ u bɛ se ka mun k'an ye dɛmɛ na u k'o k'an ye minɛn t'an bolo client t'an bolo an kan ka se k'an ka denbaya balo cogo min na ni école bilala fana olu yɛrɛ minnu ye faamaw olu denw bɛ cɛ ka na bara anw kan tuguni k'an k'olu former baara dun t'an bolo an b'u former mun na. Ali jara kumakan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma? Aw minnu y'an interview kɛ an b'aw fo dan tɛ foli min na parce que n'i y'a mɛn jɔnni kunna n ye sababu ɲuman de don donc aw de ye sababu ɲuman ye n b'aw fo ka wale ɲuman don. Ali jara i ni ce an ka wele jaabili la Modibo Keyita VOA Banbara ka bɔ Nara.